Bietene September kalo timugan saba samba flani muga aninani ambe au bela jenifo aka wakati ale chugala kuna fani ali watisira ayo bismillah. Kuna fundamna labi wakati mina kalogana dineti la mawe bingani waleta ka aunga fintigla ka kalanso ali segerani oye gendarmerie nationale mi manga faba konnala yano ni akera dogo kun temeni ade konnala ma chama koni e yere yinga kanga jamana marabo koni ma fenfo ako ale waliyala ni oye jamana nyamai o kum konnala septembre kalo kilemuga ani kilen shufelala anga jamana nyama no yo colonel Asimi Goita ka keni anga jamana ka yere mahoronya sambi woroni nanina nyana mayadu ulesa akoni aye kumata ali konna la sa aye kuma folo min koni ninka ofo odi bingani wale min taraka anga fintigla kaw ninka ulu sekere karo galandina tigla mawfe anga faba konna la yanno aye tasibla ke ninga nyashi bambagato ulu yorola ani mamu numbe no ni ulu jogina aye do donke ulu yi anga jamana ale sambi woroni nani ninka o soro yerama horonya stratike o fe anga jamana nyama no colonel Asimi Goita ye kunu septembre kalo kilemugan flasa amba flani muga ani nani aye lada koni ninka o lakle ni o yefe mesa akoni ye ikunda place de l'indépendance aleka mini atara kata jiri fere ka obla o senkorola o la mini o lada la koye sanwosa nabeke anga jamana ale konnala asele place de l'indépendance la sa anga jamana nyama aye folike ninga nyashi mamunu koni beno foli ko fesa aye folike ninga nyashi anga jamana bandiri ale fene koni ma kasoro ka folike ninga nyashi anga keleke chow fene ulu yorola kasoro kata jiri fere koni ninga obla place de l'indépendance ale yorola anga jamana nyama colonel Asimi Goita yana akoni ka boyoro ina ay gouvernement maw ninka ulufo abore wakati minasa ay ikunda jeune militaire ale konnaka mi ni utara défilé konika okeyno anga keleka chaw ulube ka usekunu damayira ninka oke wala saka sika basigi ninka olana anga jamana ale konnala olu hukum konnala septembre kalo kilemugan temene samba flani muga aninani na yaka tan wolon vla temene ni sanga bisaba yi murja kaw ulu fe no murja alebe anga jamana ale klibiya fa fela ola abe nara o mara la anga keleka chaw koninye tagada kalo gandine tigila mado ulu ka munu kun keleme ka udaga yoro ke ni yoro kofole ale yoro yi anga fintikila ka nyama aya chentikia ka fo kuye dangari kalo gandine tigila ma bisaba boyango ka buna haramadinya ola ka klaka ubulla minan chama ulu fenu koni chena kabe hakilla sigi fo ninga nyashi dugula ma ulu yorla ko bela jelen ka hakili sigi ka sababu yake fintikila ka ube no ka sa kalo gandine tigila ma nyine ninka undraki Sibiri shuka duguje karila okunye ankuntiki Muhammadu Kisin nema bay aleka bangeli denguni nyana mayali koni ulukera anga jamana fantan nani belajele o konnala ina fola dala ko Said Usman Sheriff Madan Haidara kataka se karamgo chamama o wajulu kene nika ulusigi nga Said Usman Sheriff Madan Haidara alibe 26 mars nika oditaka ka wajuli ka oke a konnala wajuli fenete meni confessa adugusaja ni obena karima abe do kalam belebele nika o fanake do kala konnala sa do kera kanyashi anga jamana ale basigi o ma anga kuna fonni nawtu mi kene konnala awni anga je ninka adowlaje ñokon fe précisément minga wele bla directement moro kone maya abe barala chedo muna abaso mais Aidara baka ka min fo o ka faru ka baraka hal nu ya don mais u ya don an woni mi ka siga yere de min bi fo u globa bela fo itika ka ke moblu bi bo fo kun mun ba kono atido benga kuma bi mali fanga de ka minu bebi ay contrôle ke ay sege like ay dibi u digi aka sako su dele ay mobile ko furu korota kata ni chercher les bina aya temendo jo akala je mimba kono ambe jamfani jamfana
o la n'an sera yɔrɔ dɔw la fo an ka tiɲɛ fɔ sɔrɔdasiw ye minnu bɛ jamana mara bi fo tiɲɛ ka f'u ye. Si ça ne va pas marifa b'olu bolo ka u yɛrɛ ɲini o anw dun. An ka faba gouverneur ye sɛbɛnfura bɔ k'a bi dɔgɔkun tɛmɛnen na ka yira k'a fɔ ko an ka faba kɔnɔna la yan nɔ bagan feere yɔrɔba damadama kɔni bɛ yan nɔ a ɲinina u fɛ ko bagan feere yɔrɔ ninnu kɔni olu ka datugu o bagan feere dɔ bɛ tali kɛ fɛn min ye zone industrielle ta ka tɛmɛ ka taa Sabalibugu ani ka bɔ yen nɔ ka taa Bangɔni o ta la yemaw kɔni olu jɔrɔna kosɛbɛ bagan feerela dɔw y'a yira k'a fɔ ko yanni jamana kɔni tun ka sɛbɛnfura bɔ nin cogoya la ko munna u ma bagan feerelaw ka ɲɛmaaw k'olu wele ka ɲɛfɔli kɛ olu ye caman bɛ ka i yɛrɛ ɲininka ko ni nin bagan feere yɔrɔ kɔni datugura k'a ko bɛna kɛ cogo jumɛn na. An bɛ taa Gawokaw olu fɛ yen nɔ denbaya 50 bɔɲɔgɔnko de bɛ yen nɔ min kɔni ni ji walankatara ka don olu ka a kɛra dugu min na sa o de ye Bagunje dugu ale ye Bagunje ale bɛ Zungure ya sigida o la Zungure bɛ Gawo o mara la dɔgɔkun tɛmɛnen na minɛn kɔni dira nin maa ninnu kɔni ma walasa u ka se ka u yɛrɛ dɛmɛ ni a ye o minɛn dɔ bɛ tali kɛ fɛn min ye dɛbɛn ka taga se Sion tasaliw o ni bɛnwariw n'a ɲɔgɔnna wɛrɛw kɔni dira u ma walasa u bɛ se ka u yɛrɛ dɛmɛ cogoya min na ni gɛlɛya ale wagati o la ni dɛmɛ kɔni bɔra ONG Église Norvégienne ma olu yɔrɔ la fɛn min ye kafo sifinnakaw ye sa olu fɛnɛ kɔni ye kalanminɛnw ni ka o di denmisɛnninakaw fɛnɛ ma. An bɛ taa bankasikaw olu fɛ yen nɔ fɛn min ye ɲɔ ale ni shɔ kɔni sɔngɔ yɛlɛnna dɔɔni bankasikaw olu fɛ yen nɔ bankasi ale bɛ Banjagara mara o la shɔ kilo 1 u bɛ ka feere sɛfɛwari 140 ka sɔrɔ a tun bɛ feere sɛfɛwari 130 fɛn min ye ɲɔ ye ale bɛ ka feere sɛfɛwari dɔrɔmɛ 64 ka sɔrɔ a tun bɛ ka feere sɛfɛwari dɔrɔmɛ 62 dɔgɔkun tɛmɛnen o yɛrɛ kɔnɔna la a yirala k'a fɔ ko fɛn min ye jaba tiga ka taga se malo ma minnu bɛ bɔ kɔkan ka na olu kɔni sɔngɔ kɔni jiginna kosɛbɛ ale ni bagan dumuniw kɔni olu de sɔngɔ jiginna o kɔni fana kɛra nisɔndiya ye dugulamaw olu bolo an bɛ samiya ban wagati min yɛrɛ la. An bɛ taa kɔkan kibaru la an bɛ taa Irisukaw ka jamana ale kɔnɔna la Irisukaw ka minisiri min bɛ yen nɔ ni a ɲɛsinnen b'u ka jamana ni jamana wɛrɛ koɲɛbɔ olu ɲɛnabɔli ma kunnafonidiso min bɛ yen nɔ ni ale wele ko Sky News Arabia olu kɔni ye ɲininkali ni ka o tengu a la ɲininkali tengura la sa a yirala k'a fɔ a fɛ ko fɛn min ye Irisi sommet Afrique min ni ale ka kɛ san 2 san 3 o kɔnɔna la u kɔni bɛ k'a laɲini k'a kɛ Afrique jamana dɔ de kɔni kɔnɔna la k'aw ladɔnniya k'a fɔ ko sommet 2 min kɔni tɛmɛna o dɔ kɛra san 2019 sojikaw olu fɛ yen nɔ san 2023 o ta kɛra Saint-Pétersbourg novembre kalo o tɛmɛnen na. An bɛ taa Lamɛrikikaw ka jamana ale kɔnɔna la fɛn min ye Donald Trump ye ale y'a yira k'a fɔ ko ni ale kɔni ma kɛ jamana ɲɛmaa ye san 2024 ta o kɔnɔna la ale kɔni tɛna i kan bɔ jamana ɲɛmaaya nɔfɛ bilen ka sababuya kɛ san 2016 a y'i kan bɔ jamana ɲɛmaa kalafili o la san 2020 kana se san 2024 ma k'aw ladɔnniya k'a fɔ ko fɛn min ye États-Unis ka jamana ɲɛmaa kalafili o bololen don ka novembre kalo nata o ma kɔnɔ san 2024 ani maa min bɛna kari ɲɔgɔn na sa o de ye Amala Harris ye. Mali kunnafoni jabaranin na jabaw ni kunnafoni dama tun b'an bolo kɔrɔ bi ni k'a da kulo kan aw ni ce aw ka lamɛnni ko ɲuman na aw k'an bɛn sini inshallah kunnafoni kuraw olu kɛnɛ kan.